Nko nambe fen wo fen la nyembago de se iranaw no to agumbe an amma kelembe an jamana kelembe an mais ni nyembago yele mara na isra kuraira ambe tugako ni ya me nyembago c'est parce que aw ba ko fe nawte nyembago te donc a hakil bola dongodo président ko fami mbedi président ma sharia kono oya ka nafolo ale be se ka za comme akadai mais ale bota ni keme o kemeta aba bi woro ni ko abodi malion fanta c'était minuye ku deme ni président yofo na ye dana si gouvernement min ka koni ni be barake jamana ye ni dana ya be ni président che e kanga tugu président ko donc président ya sembo samara mina ayan sendo samara la donc o de be ka kebi o de kama ko handicapé uma ukana miriko cadeau de diruma o yu ka droit de parce que lui est citoyen comme tous les autres mimbe dola ala de ake otake ku citoyen seconde zone ils sont des citoyens totalement et 100%. Oyekele aflana anga partenaire au développement ba fomu mako les acteurs humanitaires les ONG aye sira irulao anko comme mbiseka comme kumeke korole anga président bafo abafe fen wo fe nabeke mali togola nabeke malion togola fo ale ka ba kalama gouverneur ka ba kalama mbe état représenté pour que kasira ira dunawla anga se ka barake ku féliciter parce que uye malo mindi uye fait minundi ka pour que ka premier ministre visite la dia ka secrétaire permanent mimba be coordonné uye miri o de nyembo ka bare ni a fo ko président ou premier ministre na yorola ibe miri ikabare mouye pour que accès ka réussi donc l'humanitaire humanitaire kumana uyu sego ke ne kumba fe kufo au-delà ka foué ko be malitérier tout le monde est ami du Mali et je voudrais les saluer particulièrement et dire que le ministre de l'action humanitaire est leur intellectuel privilégié. C'est un homme qui a trop de poids sur lui. Avec la guerre, les difficultés, la pauvreté, il a énormément de poids. Et en plus du travail gouvernemental, ambe minke ka faraka oye humanitaire ou ka ademe ka gouverneur deme pour que dobo geleala andise ka bampu mais ale minda ma ambuke donc ye chiffre minda ma aya metubabukana salo aye ministre ka voyage ayubwama président était voyage fiu o wari fara nyonka akira 100 milliards keme otlala aye milliard duruta ola ka fo ko be fin de la président ka fin de kanga fin de la fantawi dongo do aba yetele la conseil du président abe fait inaugurer donc ministre ni premier ministre fana ukanga tugu président ko ambo bara de lawo donc ola fait ministère kasane au chiffre d'une tesekuka ayu belame aye gouverneur ou be téléphoné unko ku atesiki bamako kakede gouverneur de Bayirana mundi kanga ke région la aya ta kabini kidal ni menaka fokai ka kolonsi ka feun sankadi ambalma ma handicapé ma ka gel doni bo gele ala malionka uyo kuma baw de fo ka aw fo tuguni aw ni che aw ni baraji mopti population mopti gouverneur partenaire au développement technique et financier be aw ni choni baraji vraiment aye femi kan abonya ma ajaranye aw ni choni baraji hakado bala sali ala Muhammad. Merci beaucoup. Je crois que Diarra peut me nommer mais quand on arrivera à Bamako en beaucoup ma fo ou bena consensus que ka